Chinois jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛbolo n'a bɛ wele ko Armée populaire de libération de Chine nanzarakan na bɛ kɔlɔsili bilala waati bɛɛ lajɛlen na walasa ka fɛɛrɛ gɛlɛnw tigɛ ka Taiwan ka yɛrɛma hɔrɔnyaw hakilinaw tiɲɛ. Zhang Qiangang lakana minisiriso ka kumalatɛmɛla ka laselila kunnafoni siraw fɛ. A ye démocratie ɲɛta parti kuluba ni jalaki fanga bɛ minnu bolola ni waati in na Taiwan jamana kan k'u bɛ ka jamana nin bila fitinɛjugu kunbɔli siraw kan ne maramafɛnjugu baw sanni ye l'Amérique fɛ. Taiwan ye jamana ye ne a jamanadenw jate bɛɛ mɔgɔ miliyɔn 23 la n'a a tanunen don kosɛbɛ ni a ka bɛjɛ fanga baara kɛcogoya ɲumanw ye Asie gun kan kilo 180 bɛ min ni Chine communiste jamana ni ɲɔgɔn cɛla la min bɛ ka a jate a ka marayɔrɔ dɔw ye n'a a ka kan ka fara a ka jamana marabolo dɔw kan hali ni u b'a kɛ ni fanga di. Sibiridon kalataw kɔlɔsilen don kosɛbɛ Pekin, Washington ani sugubaw fɛ. Taiwan ye duniya kɔnɔ magoɲɛfɛnw baaraliw n'a a bilali sen kan jamana fɔlɔba ye wa jatelen don fɛnɛ duniya sɔrɔ sira yakubali kɛla warabaw fɛ. Pekin ye dɔgɔkun in bɛɛ kɛ ka diplomatique tintiliw jagoyaliw bila Taiwan kan. Alamisa don na Chinois ballon 5 ye Chine ani Taiwan dancɛw sago Taiwan ka lakana minisiriso ka fɔ la u ye a fara kan k'a fɔ ko u ye kɛlɛkɛ pankuru 10 ani sisikurunba 6 fɛnɛ jatew minɛ a dancɛ la.